fleba on bela jele fo ka walinyumando an fleba munu bi mali kono mali ko ka foli ni walinyumando ni bargada ani bunya masegi amo ke ka di fleba bema mbade o temenen ko anga sobu nyuma anga toroba nyuma faso kanumbaga toroba minga ka ladigi lahaliya bela asayidi sharif usman madan haidra ni Allah subhanahu wa ta'ala shidima ka doni dima ka kala ka kodon dima ala febba de ki ala yu bed dafa ka di toroba kile mima ayre nyena ere dama wasala kodon folo sharif usman madan haidra ame do ki ame do nyini fe shi ala tay kene ala tay lama ngunyuma ala tay ala ko dani ma ani ga dema bela jeli mado sabu nyuma folen ko ka walin mando deme babi fu kerengere yana OTS Ousmane Traoré sisa wane amba fo ka walin mando électronique mine fefebe mbadew courant fefebe a batterie mba mesro alefi panneau solaire frigo foka tase ampoule chargeable ma ventilateur chargeable clim batterie maw nimbe dafale mbi soro OTS fe batterie daga manaw batterie munu nu se ka san chama kibolo iti dala era ko batterie do tellement que batterie munu batterie blende munu kañ wa ushika chamfana marki OTS fana do ka fara aka nimbe be soro Ousmane fe OTS ame do ke alaka suguja foka tase café Niger yara café Niger ma fo dante foli mina café ou la samala nyo café kele mina nyaminente fo ila café gore do ka bo izini na orom na ka ke minengono a nyaminente fo ila o de café Niger café firla o bado café Niger munu mi yala ka café fire mo ma olu ba shido fuka tase afire bo bela jelema café Niger be soro jamana fantan nani bela jele café Niger ko fe te faki bin angata nywan fe o e galon koroboli te faki bini mba fe kanubaw ka sanga laje te faki bini te minye ni yere ya mi shiya kele mata kuma fiye bile te kele min na jabi ɲɔgɔn fɛ ana ɲɛbi ɲɔgɔn fɛ te kele min b'a mi te ko min kama o mɔgɔ bi ɲɛ te faki bini ala ka sugu ja ala ka gasigɛ ɲuman nanu ma jidakan badenw an bɛ jidakan ka kɛnɛ kan jidakan min ye jikura bɔle n'a jɛnsɛn bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen jidakan izini yɛrɛ bɛ ba maliba kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnyana faaba la kɛrɛnkɛrɛnyana dugula dugu min wele banginda n yɛrɛ taala izini kɔnɔ n y'a ye jidakan bɛ dilan cogo min na a bɛ lasago cogo min na a sanuya bɛ sanuya cogo min na a furakɛlen don furakɛ cogo min na tɔɔrɔ kana se a min b'a si ma jidakan ju gɛrɛgɛrɛ don n'i y'a kɔkitɛ ye a yiriden caman ji farali ɲɔgɔn kan k'o kɛ ji jumɛn o de ye nin ye a lemuruba ji fana bɛ yen jidakan i b'a min kun min kama a b'o ɲɛ i bolo a ti tɔɔrɔ se adamaden ma a ti degun se mɔgɔ ma jidakan yɔrɔ kelen pewu sobaramu don sobaramu min n'a dayɛlɛlen b'an ka jamana kɔnɔ nka jidakan min sɔrɔ mali fantan naani bɛɛ lajɛlen jidakan ala ka sugu ja ala ka gasigɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali damadɔni b'an bolo ka sababu kɛ an ka jamana a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o san 60 dafala ɲina mali ala k'a lafiya maliyɛndenw ala k'an kɛ jamana in kanuba ye jamana in ala k'an kɛ hɛrɛ samana ye k'a ɲɛsin jamana in ma mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ hukumu kɔnɔna na tunga y'i bolo fila fa k'a to ni ɲininkali caman ye n'i y'a jaabi jidakan caman bi d'i ma comme cadeau den kelen ti d'i ma de an bɛ caman de d'i ma i bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na ɲininkali fɔlɔfɔlɔ mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ ma fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla armée ka ministre ye n'an b'a wele ministre de la défense ma fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla o ye ɲininkali fɔlɔ ye o ye ɲininkali filanan mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ ma fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla armée ka capitaine ye armée capitaine fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye ɲininkali sabanan mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ armée ka baara fɔlɔ kɛla jumɛn ye mali kelen kɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ ta armée ye baara fɔlɔ dɔ kɛ min ma dogo diɲɛ na o baara fɔlɔ kɛla jumɛn ye ni ɲininkali saba de b'an bolo ni jidakan ka dɛmɛ karamɔgɔ fana an ka tɛmɛ ni baara ye inshallah n kɔrɔ i ni ce n tɛ n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na alhamdulilayi baara tɛ min ni ɲininka n'i gɛnna nin tile farimanba in kɔnɔ n bɛ bɔsɔn d'i ma min b'i wele ko jidakan a lemuruba jilama nin y'a sumanen ye e delila ka jidakan to a mɛn n delila ka tɔgɔ mɛn nka i m'a nɛnɛ m'a nɛnɛ fɔlɔ tuma nɛnɛden filɛ fɛ nka fo n'i y'a sɔrɔ ma fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ministre de la défense sɔrɔsiw ka ministre mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla o ye an bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan sɔrɔsiw ka ministre Musa Jawara Musa Jawara o tɛ k'an b'u fo k'an bɛn han jidakan tala k'i da o tɛ
ngoro ni ce n b'a ni ce ɲɛ dɔ basi foyi t'i la baasi foyi tɛ n na nin minɛ nin ye jumɛn ye dakan n'i gɛnna b'a d'i ma lemurubajilaman nin ka di ye ka di n ye kojugu an bi mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan mali ala k'a lafiya ami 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 mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛra kapitɛni ye armée mali kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min kɛra kapitɛni mali kapitɛni fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye tiɲɛ yɛrɛ an t'o dɔn n kɔrɔ n ka fɛ diya ka bɛɛ ha kamu fo n kɔrɔ i ni ce n b'a n ce ɲɛ dɔ basi t'e la basi foyi tɛ n na e delila ka zi dakan dɔ min awɔ n delila k'a min cɛ a bɛ cogo di a n'o a ka di nin y'a kura bɔlen ye a lemurubajilama nin ka di ka tɛmɛ kɔrɔlen kan n'i gɛnna b'o d'i ma o ka di ye o ka di n ye jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya talen ni bi cɛ ɲinɛ bɛ k'a san joli n'a ye bɔn tiɲɛ na n t'o dɔn tuma e ti mali la yan n bɛ mali la mɛ n t'o dɔn n terikɛ kamu fo n kɔrɔ ni ce n b'a ni ce ɲɛ dɔ basi t'e la basi foyi tɛ n na n b'a fɛ ka zi dakan sumanen d'i ma lemurubaji kan vraiment an kɔni an ka boisson feere yɛrɛ nin ye ni a ka d'an ye kojugu boisson de don min bɛ mɔgɔ sɔn sumaya parce que an bɛ yala yala la an bɛ siraw kɔnɔ an seginnen don n'i ye ni min waati o waati e bɛ lafiya de boisson de don boisson min bɛ mɔgɔ bilasira et puis pali foyi t'a la bana wɛrɛ t'a la bana n kɔrɔ i ni ce i ni ce n'i gɛnna n b'a d'i ma e m'a sɔrɔ fɔlɔ o nin bɛɛ y'a mankutu y'a sɔrɔ baliya n'i gɛnna n b'a d'i ma o ka di ye kɔni kosɛbɛ a ka di ne ye kojugu mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ ɲinɛ bɛ k'a san joli n'a ye n'i y'a san 60 n'a ye ɲinɛ bɛ k'a san 60 n'a ye o tuma na taa n'i ka zi dakan ye a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a kunna n'i ka taa n'i ka zi dakan ye n kɔrɔ ni ce n b'a n ce basi t'i la basi foyi tɛ n na i yɛrɛ bɔra k'a ye dɔ ye zi dakan sumanen minɛ o y'a lemurubajilama nin y'a cocktailama n'i gɛnna n b'a d'i ma nin ka di ye a ka di n ye i b'a fɛ awɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛra kapitɛni armée kɔnɔ armée kapitɛni fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye non n t'o dɔn mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛra ministre de la défense ye armée kɔnɔ non n t'o dɔn n k'a b'u fo k'an bɛɛ han makɔrɔ i ni ce an b'an cɛ basi la tɔɔrɔ tɛ i mɔdenkɛ min n'i ɲininka n'i gɛnna nin ye makɔrɔba fɛn ye nin de ye zi daka ye nin ka di ye nin ka di n ye e bɛ nin fɛ kojugu mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani bi cɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛra sɔrɔsiw ka minisiri ye o ye jɔn ye n t'o dɔn maa fɔlɔ jumɛn kɛra kapitɛni ye ne tɛ olu si dɔn ne bɛ président fɔlɔ de dɔn e ye président fɔlɔ de dɔn wa o ye jɔn ye Modibo Keyita baba ala ka si d'i ma nka nin minɛ e ka taa nin min ka mun fɔ han taa nin min merci baba i ni ce n b'a ni ce basi foyi t'i la n baasi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ zi daka dɔ d'i ma a cocktailama i delila k'a to a mɛn ma a tɔgɔ mɛn a ɲɛ cocktail tɔgɔ mɛn mɛ n m'a min de ala k'a to i k'a min amina yarabi an bɛ jamana ka indépendance kɛnɛ kan mali ala k'a lafiya amina yarabi yarabi mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛra kapitɛni armée mali kɔnɔ le premier capitaine du Mali capitaine fɔlɔfɔlɔ c'est pas Sunkalo jamu ale de tun ye bâton para fɛngɛ a photo yɛrɛ bɛ yen Sunkalo do laka don Jikɔrɔni para voilà Sunkalo a jamu kɔni tɛ n kɔnɔ mais c'est ça que c'est Sunkalo n b'a dɔn a cunni kan a bɛna fɔ e b'a dɔn n kɔrɔ ala ka waati wɛrɛ jira n na i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔni zi dakan t'a la k'i da merci han k'an b'u fo maa i ni ce n y'a dɔn basi foyi t'i la i denkɛ ni mɔdenkɛ min ɲininka n'i gɛnna a bɛ zi dakan d'i ma i b'o kɛ soma sama ye o ka di ye kɔni an bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan mali ala k'a lafiya mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛra kapitɛni ye mali kɔnɔ yan kapitɛni fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye jɔn ye mali kɔnɔ yan armée mali kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛra ministre de la défense ye an ka sɔrɔsiw ka ministre mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛra o ye kafukunɛ kɔnɛ ala ka hinɛ na ale tɛ ma ala ka si di ma han ka bɛn merci baba ni ce n b'a n cɛ ɲɛ dɔ basi foyi t'i la alihamdulilayi an bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan mali ala k'a lafiya amin ni i gɛnna zi dakan n b'a dɔ d'i ma cocktailama nin sumanenba nin tile farimanba in na nin ka di ye kɔni o ka wusa
a ka di ye a ka di n ye mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla capitaine armée Mali kɔnɔ armée Mali kɔnɔ n t'o dɔn maa fɔlɔ jumɛn kɛla ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla ye est-ce que o tɛ Fili Dabo ye Fili Dabo o tɛ ala ka si di ma k'an bɛn han maakɔrɔ i ni ce ba ni ce ndi ɲɛ dɔ basi t'i la kɔni ala kana basi k'an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen na mati Mustafa sallallahu alaihi rasuli i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ si dakan dɔ d'i ma nin ye maakɔrɔba fɛn ye nin ka di ye kɔni a ka di n ye ni ma sɔnni ka di bɛɛ lajɛlen a diyara n ye baba jamana ala k'a lafiya mati Mustafa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ministre de la défense ye sɔrɔsiw ka ministre ye maa fɔlɔ jumɛn kɛla o ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ ministre de la défense attendez ministre de l'intérieur ça c'était Ibrahim Bokoum il a été ministre de l'intérieur après affaires étrangères après intérieur Ousmane quoi non ministre de la défense kɛra Ousmane na jamu de ko n b'a dɔn a cunikaw aw b'a dɔn nka an y'a dabɔ a kama k'a cuwa quoi de ala ka si d'i ma k'an bɛn han i ni ce Ngura ni ce n b'a ni ce ɲɛ dɔ basi t'i la baasi foyi tɛ n na n b'a fɛ ka si dakan de d'i ma ye k'a min n'i gɛnna e delila ka si dakan tɔ mɛn n delila ka tɔgɔ mɛn nka i ma nɛnɛ n m'a nɛnɛ fɔlɔ o tuma na n'i y'i jija n'i y'a nɛnɛ tɔ in fɛ o ka di ye kɔni o ka di n ye kosɛbɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla capitaine ye Mali kɔnɔ armée ka capitaine armée capitaine fɔlɔfɔlɔ kɛla jɔnni ye armée capitaine fɔlɔfɔlɔ o ye cɛkɔrɔba Bagayogo cɛkɔrɔba Bagayogo o tɛ k'an b'u fo k'an bɛn merci Ngora ni ce n b'a ni ce basi foyi t'i la baasi tɛ n na an bɛ ala ta i dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i gɛnna a b'i nisɔndiya ni si dakan de i delila k'a to a mɛn awɔ n y'a mɛn nka i m'a nɛnɛ n m'a nɛnɛ n'i gɛnna n b'a d'i ma i k'a nɛnɛ o ka di ye wala ka di mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla sɔrɔsiw ka ministre ye n'an b'a wele ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla o ye défense est-ce que Kisiman tɛ yan Kisima Tunkara ayi o tɛ maa wɛrɛ b'i bolo Sunkalo Samake tɛ nin si tɛ n kɔrɔ k'an bɛn baba ni ce basi la i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ si dakan kelen d'i ma o ka di ye an bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan Mali ala k'a lafiya armée capitaine fɔlɔ jɔn ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla capitaine armée kɔnɔ armée kɔnɔ bon Kurechital capitaine Kurechital capitaine Kurechital n b'o fara n ka dɔnta kan o tɛ maakɔrɔ ala ka si d'i ma k'an bɛn han Ngora ni ce n b'a ni ce basi foyi t'i la basi foyi tɛ yen si daka b'an bolo yan nka ta k'an b'a la n'i gɛnna n b'a d'i ma e b'a fɛ kɔni awɔ n b'a fɛ e delila ka nɛnɛ non n ma deli k'a nɛnɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla o ye cɛmɔgɔ jatigi jara cɛmɔgɔ jatigi jara o tɛ k'an bɛn n kɔrɔ han merci n kɔrɔkɛ i ni ce n b'a ni ce nin minɛ nin ne ye si dakan ye e t'a fɛ yan n b'a fɛ a minɛ i tɛgɛ la kɛ c'est pas la peine i ka question fɔ o tuma na i ni ce an bɛ jamana ka indépendance kɛnɛ kan Mali ala k'a lafiya mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla capitaine armée kɔnɔ Ablaye Sumare o tɛ k'an bɛn Ngora ni ce basi t'i la basi foyi tɛ yen n bɛ nin ɲininka i dɔɔnin don n'i gɛnna nin ye jumɛn ye n bolo kɔnɔ ne dakan ye e delila ka nɛnɛ ayi nka n'i gɛnna n b'a d'i ma o ka di ye kɔni awɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ an b'o kan Mali ala k'a lafiya ami mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye armée kunna n'an b'a wele ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ non n t'o dɔn mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla capitaine armée kɔnɔ Dibisi la Dibisi la o tɛ k'an bɛn k'an b'u fo merci Ngora ni ce awɔ n ce basi foyi t'i la alhamdulillah i dɔgɔnin min ɲininka n'i gɛnna a bɛ si dakan d'i ma cocktail ma sumani nin ka di ye kɔni a ka di n ye n'i y'a sɔrɔ a ka di n ye an bɛ jamana ka indépendance kɛnɛ kan Mali ala k'a lafiya amina arabi mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ministre de la défense armée kunna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla sɔrɔsiw ka ministre ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bon ne y'a kɛ Abdoulaye Sumare ale tɛ n kɔrɔ k'an bɛn merci ale général fɔlɔ de k'an bɛn merci
a ka ɲi n kɔrɔ ni ce Ba nche. basi t'i la kɔni Basi tɛ na alhamdulillah. min ni ɲininka dɔɔni don n'i gɛnna ji dakan nin tile farimanbaden kɔrɔ n'i ye nin min a b'i lafiya nin ka di ye A ka di n ye kojugu. jamana ala k'a lafiya Amin amin. mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ministre surasiw ka ministre ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ye Général Ablaye Soumaré. Général Ablaye Soumaré. général ale fɔlɔ kɛla général ale tɛ n kɔrɔ k'an bɛn yan merci makɔrɔ ni ce Ça va bien. basi t'i la Basi foyi tɛ alhamdulillah rabbil i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ ji dakan de d'i ma cadeau la n'i gɛnna e delila ka ji dakan to a mɛn n y'a tɔgɔ mɛn nka i ma nɛnɛ a ma nɛnɛ fɔlɔ o tuma ni ala sɔnna i bɛna nɛnɛ i y'a mɛn inshallah inshallah jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ an b'o kan mali ala k'a lafiya ami inshallah an b'o de ɲini mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla surasiw ka ministre ye n'an b'a wele ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla o ye général Ablaye Soumaré général Ablaye Soumaré o tɛ kan bɛn makɔrɔ ala ka dɔ fara i si kan merci très bien merci très bien n kɔrɔ ni ce ma n cɛ basi t'i la alhamdulillah i dɔgɔnin bɛ ne ɲininka n'i gɛnna a bɛ si dakan dɔ d'i ma o ka di ye o ka fisa an bɛ mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ mali ala k'a lafiya ami yarabi jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla armée ka capitaine fɔlɔ ye armée ka capitaine fɔlɔfɔlɔ kɛla jɔnni ye an tɛn'o kɛ n bandaw ye n banda wa an ka président kura e o tɛ ate baba ni ce basi t'i la basi foyi tɛ na i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna nin ye maakɔrɔba fɛn si dakan ma sumanen d'i ma nin ka di ye nin ka di n ye kojugu nin sɔrɔli ka di ye a ka di n ye mali ala k'a lafiya amin mali ka indépendance ni bi cɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye surasiw ka ministre fɔlɔfɔlɔ kɛla jɔnni ye est-ce que o tɛ Kisima Dugara ye kisima dugara non kɔrɔ ma cu i kan Kisima ayi kisima tɛ o cɛkɔrɔba bagayogo de don nin si tɛ baba ala ka ci di ma n kɔrɔ ni ce an b'an cɛ basi t'e la basi foyi tɛ na patron i dɔgɔnin bɛna ji dakan d'i ma n'i gɛnna a sumanen ba nin ka di ye a nin ka di ne dɔn ne bɛ n dɔn bien i b'a min ka kɔrɔ n b'a min ka kɔrɔ walayi n kɔrɔ n'i ye nin sɔrɔ a ka di ne yɛrɛ ye koyi mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ mali ala k'a lafiya amina mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ jɔnni fɔlɔ kɛla surasiw ka ministre ye vraiment n t'a dɔn jɔnni fɔlɔ kɛla surasiw ka capitaine ye vraiment n t'a dɔn kan bɛn n kɔrɔ i ni ce nin minɛ ji dakan fili i bolo nin ye n'i gɛnna i bɛ taa n'a ye a ka di ye A ka di n ye turu. mali ala k'a lafiya Amina yarabi. mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ jɔnni fɔlɔ kɛla surasiw ka ministre ye ministre de la défense Cɛkɔrɔba Bagayogo. cɛkɔrɔba Bagayogo o tɛ n kɔrɔ kan b'u fo kan bɛn i ce n cɛ n y'a dɔn basi ko nin tɛ e la basi foyi tɛ nin na alhamdulillah basi kelen min b'i la dɔrɔn ji dakan sumanen t'i bolo aw tɛ n bolo n'i gɛnna n b'o d'i ma o ka di ye n'ala ka jɛ n'ala sɔnna jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ an b'o kan mali ka yɛrɛ sɔrɔ ka se bi ma an b'a fɔ mali ala k'a lafiya ami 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 mali ka indépendance kɔfɛ ani bi cɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla surasiw ka ministre ye ministre de la défense mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla o ye n t'o dɔn maa fɔlɔ jumɛn kɛla armée ka capitaine ye armée capitaine fɔlɔfɔlɔ ye jɔnni ye musa musa jamu musa tarawele président kɔrɔ wa général musa tarawele o tɛ ala ka hinɛ a la kan capitaine dibi dibi capitaine dibi capitaine dibi o tɛ dɔwɛrɛ bɛ yan non capitaine dibi ayi dibi tɛ dibi sila capitaine dibi sila ayi o tɛ cɛkɔrɔba Bagayogo nin si tɛ n kɔrɔ ala ka waati wɛrɛ jira a na kan n kɔrɔ ni ce N b'a ni ce. basi foyi t'i la Basi foyi tɛ. i dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ si dakan dɔ d'i ma o ka di ye kɔni Ka di n ye kosɛbɛ. mali ala k'a lafiya Ami. mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ jɔnni fɔlɔ kɛla armée ka capitaine ye Général Baba Jara. général baba jara o tɛ ka bɛn n kɔrɔ ni ce Man ce. e tɛ nin minɛ N b'a minɛ. maa tɛ garisɛgɛ bɔ fɔ dɔn i bɛ papiye kɔni bila ɔhɔ n'i gɛnna e bi taa n'a ye i delila min ɲininka n'i gɛnna i bɛ taa ni si dakan ye o ka di ye kɔni mali ka indépendance ni bi cɛ yɛrɛma hɔrɔnya ni bi cɛ mali ala k'a lafiya Ala ka lafiya. maa fɔlɔ jumɛn kɛla ministrew ka surasiw ka ministre ye ministre de la défense jɔnni fɔlɔ kɛla ye Surasiw ministre de la défense. surasiw ka ministre fɔlɔfɔlɔ kɛla jɔnni ye Tiɲɛna ne t'o dɔn. surasiw ka an ka armée ka capitaine fɔlɔ kɛla jɔnni ye Armée ka capitaine fɔlɔ. Cɛkɔrɔba Bagayogo. ani jɔnni cɛkɔrɔba Bagayogo tɛ
E Kisiman Tunkara filɛ. Nin si tɛ. Wa n t'a dɔn. N kɔrɔ kan bɛɛ. E de la. N kɔrɔ ni ce. Ba ni ce. Baasi t'e la. Alhamdulilayi. Jidakan mɛnnen don an bolo n'i gɛnna an bɛ dɔ fara a kan k'a d'i ma n b'a dɔn kelen t'e bɔ. Ayi ne ɲɛ bɛ ne kɔni na kelen kɔni tɛ ne bɔ. N'i gɛnna an bɛ caman fara a kan o ka di ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla an ka sɔrɔdasiw ka kapitɛni. Sunkalo. N bɛ ka kapitɛni fɔlɔfɔlɔ kɛla jɔn ye. Sunkalo Konare. O tɛ. Sunkalo Konare. Ayi o tɛ. Tɛ. Seru Bajan Kulubali. Ni o tɛ. A tiɲɛ yɛrɛ la ne ka dɔn t'a dan n kɔrɔ kan bɛɛ. n kɔrɔ ni ce. n ɲɛ dɔn baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. n bɛ nin ɲininka n'i gɛnna n bɛ jidakan dɔ d'i ma a ka di ye kɔni. Awɔ a ka di n ye. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ jɔnni fɔlɔ kɛla an ka armée ka kapitɛni fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye. Abdulaye Sumare. Abdulaye Sumare tɛ. n kɔrɔ kan bɛɛ k'an b'u fo han. n kɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. n ɲɛ dɔn baasi foyi t'e la. Baasi foyi tɛ n na nin wolo la. Ne b'a fɛ ka jidakan sumanin d'i ma nin tile ka dire in na n'i gɛnna n bɛ dɔ fara a kan k'a d'i ma o ka di ye kɔni. O ka di kosɛbɛ. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla an ka armée ka kapitɛni fɔlɔ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la nin question nin n tɛ se ka nin jaabi. Maa fɔlɔ jumɛn kɛla ministre de la défense ye sɔrɔdasiw ka ministre maa fɔlɔ jumɛn kɛla o ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka nin yɔrɔ jaabi. n kɔrɔ kan bɛɛ k'an b'u fo han. Merci. n kɔrɔ e ni ce. An b'a ni ce. I ni sɛgɛn. An b'a. Mali ala k'a lafiya. Ami ami ami. Jidakan i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. nka i m'a nɛnɛ. N m'a min k'a lajɛ. n'i y'i jija i bɛna nɛnɛ o ka di ye kɔni. O kɔni diyara n ye. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla sɔrɔdasiw ka ministre ye an ka armée ka ministre de la défense maa fɔlɔ jumɛn kɛla o ye. Tiɲɛ na n hakili n tɛ se k'o jaabi. maa fɔlɔ jumɛn kɛla kapitɛni ye. N tɛ se ala n tɛ se ka nin si jaabi. ala k'an b'u fo han. n kɔrɔ ni ce. n b'a ni ce. baasi t'i la. Alhamdulilayi. e bɛ jidakan i bɛ dɔ fɛ a la. n bɛ dɔ fɛ a la. maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla sɔrɔdasiw ka ministre an ka armée ka ministre fɔlɔ ye jɔn ye ministre de la défense a fɔlɔfɔlɔ kɛla jɔn ye. ministre de la défense. Tiɲɛ na n t'o dɔn dɛ n hakili la n ko n bɛ ka kuma jamana kan n hakili la n k'o de don quoi. a ye dugawu kɛ jamana ye kan bɛɛ han merci kan bɛɛ. sewuke. makɔrɔ ni ce. Ba ni ce. baasi la. Baasi foyi tɛ n na. min ni ɲininka i denkɛ don n'i gɛnna nin ye makɔrɔba fɛ jidakan nin ka di ye. Kojugu. Mali ka indépendance ni bi cɛ Mali ala k'a lafiya. Miami. maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla an ka armée ka kapitɛni fɔlɔ ye. An ka armée ka capitaine fɔlɔ. Mali ka armée capitaine fɔlɔ. C'est Kisiba Tunkara. ayi o tɛ. Ah bon. k'an b'u fo han. ala ka si d'i ma merci. merci beaucoup. a ka ɲi. n kɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. baasi t'i e la. Baasi foyi tɛ n na. i t'i bolo b'i kunna dɔɔni. e bɛ jidakan i delila k'a to a mɛn. Non bon n ma deli ka tɔgɔ mɛn. n'i gɛnna n b'a d'i ma o ka di ye kɔni. Awɔ. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla an ka armée ka kapitɛni fɔlɔ ye. Bon kapitɛni défensiya ou bien kapitɛni de. e tɛ kapitɛni dɔn wa. i bɛ kapitɛni kɔni dɔn. Bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. i bɛ ministre kɔni dɔn. Awɔ. maa fɔlɔ jumɛn kɛla an ka armée ka ministre fɔlɔ ye ministre de la défense maa fɔlɔ jumɛn kɛla o ye. Ibrahima Dayiru Danbele. Ibrahima Dayiru Danbele o tɛ. n kɔrɔ kan bɛɛ han k'an b'u fo. n kɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. min ni ɲininka jidakan n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n ye kojugu. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla an ka armée ka ministre fɔlɔ ye ministre de la défense. Yɔrɔ Jakite. Yɔrɔ Jakite o tɛ. n yɔrɔ kan bɛɛ k'an b'u fo. n badenw ɲininkali damadɔni kuma an bolo ɲininkali fɔlɔfɔlɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla armée ka ministre ye comme ministre de la défense Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɔfɛ o mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye o ye ɲininkali fɔlɔ ye o ma jaabi. ɲininkali filanan Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ni bi cɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla an ka tinitigiw ka kapitɛni fɔlɔ ye armée kapitɛni fɔlɔfɔlɔ o kɛla jɔn ye o ɲininkali fana ma jaabi. ɲininkali sabanan Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya talen kɔfɛ armée ka baara fɔlɔ kɛla baara dɔ ye baara min ma dogo diɲɛ kɔnɔ o baara fɔlɔ ye baara jumɛn ye o jaabila. Madenw o ɲininkali sabanan min jaabila an b'o jaabi di aw ma tɔ fila min tora
komi an bɛ 22 hukumu de kɔnɔna na an bɛ munumunu dɔɔni kɛ ni o ye o kɔfɛ an b'o jaabi di aw ma ni Ala ka jɛ ye ɲininkali min jaabila armée ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ sɔrɔsiw ye baara min kɛ o baara fɔlɔ ye baara jumɛn ye o baara fɔlɔ kɛla ka an kɛrɛfɛ jamana dɔ dɛmɛ ka o ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka d'a ma anw ta sɔrɔlen kɔfɛ an ka cɛfarinya ani an ka cɛdumanya kɔsɔn an y'an kɛrɛfɛ jamana dɔ dɛmɛ k'o ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka d'a ma o jamana ye Algérie de Mali armée Algérie dɛmɛ ka Algérie ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'a di Algérie ma armée y'o baara kɛ tɛgɛrɛba o bɛ fɔ armée kunna tɛgɛrɛba bɛ fɔ an ka finitigiw kunna ka ɲini Ala fɛ Ala ka u fanga se Ala k'u fanga se Ala ka u fanga se Ala ka jamana kanu sabati u dusukun na made o kɔfɛ an bɛ foli ni waleɲuman dɔ ta k'a di kanuba bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an wele ka nin question ninnu d'an ma maa fɔlɔfɔlɔ min bɛ question di an ma ka kɔrɔ ka depuis kunu ka se bi ma o y'an ka cɛkɔrɔba fɔlɔ de a se Yedi Sherif Usman Madan Haidara an b'a fo dante foli min na ni émission in sinsinba ye ale de ni émission in hakilina ɲuman ye ale de y'an gala nin baara in yɛrɛ kɛcogo a ɲuman na ni fili min yela la an yɛrɛ ka ko dɔn an n'an ka denmisɛnya fili de b'o la ka ɲini Ala fɛ Ala ka sigida wɛrɛ jira an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh merci